Ne balimaw aw bisimila an ka Linatech walanda kɔnɔna la bi masala ye i kan ka i ka notification désactiver walasa a kana i bali k'i ka baara kɛ walima ni i dalen don sunɔgɔ la ka se ka na i ka sunɔgɔ latiɲɛ i bolo ni bɛ fɛ k'o kɛ i b'i tɛgɛ digi barre de notification kan k'o lajigin ka sɔrɔ k'i tɛgɛ digi roue dante in kan ni o ye paramètre ye k'o dayɛlɛ ale kɔnɔna la i bɛ jigin ka na i tɛgɛ digi notification in kan mɔgɔw ne ka welewelelikɛla in ye Samsung de ye dɔw ka welewelelikɛla kɔnɔ a sɛbɛnnen bɛ nin yɔrɔ la son et notification n'i y'i tɛgɛ digi o kan k'o dayɛlɛ ale kɔnɔna la dɔw ka welewelelikan kɔnɔna la i b'a sɔrɔ sisan tɔmtɔmnin saba bɛ sanfɛ ni o ye hamburger ye i b'i tɛgɛ digi o kan menu contextuel bi dayɛlɛ o la i bɛ sɔrɔ ka i tɛgɛ digi bloquer les notifications walima afficher en mode silencieux o mana kɛ a mankan tɛ bɔ kɛ i tɔɔrɔ ne ka welewelelikɛla in kɔnɔ sisan an nana application bɛɛ bɛ yan kɔnɔ ni a ko b'i kɔnɔ sisan misaliyala i bɛna i da ka sunɔgɔ su fɛ i tɛ fɛ mankanw k'i tɔɔrɔ i bɛ sɔrɔ k'i tɛgɛ digi bouton in kan i tɛ notification sɔrɔ bilen i tɛ tɔɔrɔ fo ka taa dugu jɛ i hakili kɔni kana bɔ ni dugu jɛra i bɛ sɔrɔ k'i tɛgɛ digi k'a bila a yɔrɔ la o la i bɛ sɔrɔ ka i ka notification sɔrɔ i ka barre de notification sanfɛ an bɛna misaliya wɛrɛ jumɛn ta ni a sɔrɔ a ko b'i kɔnɔ sisan ka application damadɔw ka se ko olu notification bloquer n bɛna misaliya ta Lenali la sisan o la i bɛ sɔrɔ k'i tɛgɛ digi o bouton kan k'o datugu an ka laɲini tɛ k'a fɔ ko i ka Lenali notification bloquer complètement laɲini ye mun ye dɔrɔn an ka se k'a kɛ a mankan misɛn kana bɔ a kana i tɔɔrɔ o kosɔn i b'i tɛgɛ digi o la sisan Lenali yɛrɛ kan k'o dayɛlɛ o mana kɛ i b'i tɛgɛ digi ko affichage silencieux ka sɔrɔ k'o bila a la ni o kɛra i bɛ notification sɔrɔ i ka barre de notification sanfɛ i tɛ mankan sɔrɔ mankan tɛ i tɔɔrɔ ne balima cɛman n'a musomanw aw ni ce aw ka tulomajɔ la